ala sago an dun y'a ye k'a fɔ Mali ye gɛlɛyaba de traversé ni kalo naani kalo duuru laban in kɔnɔna la ka kaya ni an ka citernes attaqué n'u ye chauffeurs fagara sɔrɔdasiw dɔw fagara apprentis dɔw fana fagara pourquoi o wagati ni se bɛ Umaru Mariko ye a ma se ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko hey aw bɛ ka nin min kɛ a y'a nin jɔ nin ye civils ka minɛnw de ye nin ye civils de ye mɔgɔ caman ko pourquoi ko Umaru Mariko ma se ka wuli ka jɔ kɛ o wagati walasa anw ka se ka kisi citerne jeni ni carburant ko gɛlɛya in ma. I ɲɛ bɛ citerne jeni min na Mali yɛrɛ kɔnɔ fanga ɲininaw de ye nin fɛɛrɛ don terroriste kɔrɔ sinon bi m'u bila jamana kɔnɔ o hakili man ɲi minnu bɛ jamana économie fonctionner cogo ni fɛn dɔ olu de ye nin fɛɛrɛ don terroriste kɔrɔ n bɛ gundo wɛrɛ d'i ma o fana preuve bɛ ne bolo depuis i bɛ ka clé fo bi maa o maa n'i ye parti SADI membre ye terroriste tɛ s'i ma ne de y'a f'i ye o preuve matériel bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ ka bɔ Mariko yɛrɛ da a yɛrɛ dala kuma parti SADI n'a tɔndenw n'u y'u lajɔ n'u y'a dɔn k'i ye SADI ye u b'aw bɔ jamana na k'aw ka taa depuis i bɛ ka clé depuis i bɛ ka clé n'u ye n défier n b'a preuve labɔ k'a yir'u la ne de y'a f'i ye ne de y'a f'i ye n ko parti SADIC yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye le parti SADIC SADIC veut dire mɔgɔ min n'a ka plaisir de ye ka kojugu kɛ mɔgɔ wɛrɛw ale bɛ plaisir sɔrɔ o de la parti in yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye bon e bɛ ka ɲininkali min fana kɛ n'o ye ɲininkali parti filanan ye ko pourquoi a ma se ka wuli ka jɔ kɛ o wagati citerne jeni ka se ka jɔ mais olu de ye terroristes bila nin baara la maintenant pourquoi maintenant wagati Bamako tun kan ka attaquer tile fila in na ne ma d'a la k'a banna fɔlɔ yɔrɔ damadɔ tun bɛ fɛ ka gosi tile fila in na bɛɛ ne bɛ k'a bila vigilance Bamako Sévaré Gao o tun kan ka nin bɛɛ frapper le même jour même heure même minute o de tun préparé len Zantigila drone ye frappe kɛ terroriste 70 taara lahara dɔw bolila ka yɛrɛ kɛ fɛnkɛ kɔnɔna la Kita forêt in kɔnɔ frappe dɔw kɛra ye ka dɔw bila lahara ye yen fana kɔnɔna la kunu bure mun Gao mara kɔnɔ Gao Tesit fana kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen Gao mara kɔnɔ armée ye détruire kɛ daw kan ye o fana fanga bonyana mobile dɔ tun b'u bolo mobile in citerne de sigilen b'a kɔfɛ o citerne fan bɛɛ bombe de la u tun kan ka vitesse ta ka ɲɛsin kan de ma n'o ye c'est à dire a explosion bɛ se ka maa 100 bila lahara ɲɔgɔn fɛ a video a photo bɛɛ bɛ yan o i m'a ye a fana seere bɛ ba kɔ anw ti manamanakan fɔ ninnu t'anw ka ko ye quoi an b'an yɛrɛ dɔn an dan i ɲɛ bɛ nin na armée ye nin de déjouer nin kun ɲɛsin bɛ Gao de ma ani Kayi Sévaré Gao Bamako Kayi donc nin fɛn ninnu bɛɛ bɔ u bolo n'u y'o réussi fanga bɛ fragiliser ni fanga fragiliser la u bɛ profiter déstabilisation kama donc ni mɔgɔ min ye Faransi ka mercenaire min bɛ Twitter sanfɛ o ka publication tile fila in a ye t'o jateminɛ a ka nin tile laban ninnu les 2 dernières semaines publication a bɛna faamu mun tun prévoilen don a y'a publié qu'au fin de la trêve
Ouais, côté Watin Dola. Fin de la trêve, Ouais. ça veut dire que les terroristes ont une attaque d'âme. Au comment corroger. Position, comme dirais-je, stratégie de positionnement. Au corps, bébé qui positionné fanga talikam. Bruit de bottes. Au coup d'état de. Mouvement armé. Ça, c'est le FLA au nord. Les Sahel dans tous ses états. Comment nous, armée à Moro, détruit plan Capotera. Mais attention, restons vigilants toujours. Restons toujours vigilants. Frappons ni femme nous kera ou désorganisera. Mais restons toujours vigilants. Voilà. Du fait que fin nous filmer là, Omar Maliko et puis Egoko Sahel de Sahara les dos. Mais Egoko bi anga armée fanga be no, minen chaman be no. Hal no asura magé Mali territoire kan exactement mais amma surunya la ko nga mo kunti sega oye ka fere tigola. Aflana oye ko in filmeli ko yalma no asura Omar Maliko be ta doni na ka don ko kojugu do ni yere kojugu mais a filmeli objectif be ke jumen de aba do akofe abse ka toko tieni magoya to jugu se ama ani gugu ni te a shen folo ya agata ali transition konna la dijati wali tigila mo segere kata kuma nuwe odumai muna ko fanga tigila mo fene kuma ferege ga Umar mne depuis ana ka bo Québec a ɲininkali ko ne ko fɛn kɛra Sahel tɛ Sahara do n'o ye Mauritanie territoire ye mais pourquoi o n'a ta bɛɛ drone ni fɛn minnu bɛ an ka jamana bolo an ka armée ma se ka nin bɔ nin ko in kalama donc pour que ka a bali ni hali n'a y'a sɔrɔ an ka drone tun y'u ye Mali état tun tɛ se ka foyi kɛ tant que u t'i ka territoire kɔnɔ u bɛ jamana min ka territoire kɔnɔ i mago bɛ o ka yamaru de la pour que ka agir n'i m'o yamaru sɔrɔ n'i taara bombardement kɛ wali territoire kɔnɔ i bi o y'i kɛlen ye ka guerre de déclarer déclaration de guerre de don a bɛ wolo min na maa si t'a dɔn surtout Mauritanie sirannen don Mali ɲɛ i y'a faamu donc il fallait éviter ça absolument sinon l'État sait tout ce qui se passe actuellement Mauritanie territoire kɔnɔ hali min bɛ senna Algérie territoire kɔnɔ an b'o kalama kuma tɛ Mauritanie territoire ma kelen n bɛ misali dɔ d'i ma État islamique Syrie Russiw ka avion tɔrɔw bombardeli la fo ka surunya Turquie frontière la Turquie dun bɛ mɔgɔ ninnu kɔfɛ k'u soutenir u bɛ pétrole min ta Syrie u bɛ don n'a ye Turquie de pour que ka terroristes protéger Turquie ye Russiw pourtant Russiw ka allié dɔ ye Turquie ye Russiw ka avion bon ka détruire pilote nana bɛn terroristes y'o minɛ k'o faga a kɛra scandale ba de ye u ni ɲɔgɔn cɛ mais se bɛ Russiw ye ka Turquie bɔ baara la o hali jamana min tɛ Turquie ye o tɛ se ka Russie affronter pourquoi Russie ye désescalade kɛ parce que Turquie ye OTAN membre ye donc ni Russie kun répliquera contre la Turquie OTAN ka sariya article 5 Turquie b'o activer ni mara jamana kelen na OTAN kɔnɔ jamana bɛɛ de bɛ wuli et a bɛ kɛ guerre de entre les États la guerre des alliances o de wolola première guerre mondiale la mɔgɔ t'o kɔlɔlɔ dan yɔrɔ la Russie a voulu éviter ka désescalade kɛ parce que américains kun mago bɛ prétexte dɔ de la min b'a to u bɛ terroristes dɛmɛ dugu ma o de la u ye arme chimique ko galon ta ko Bachar ye arme chimique utilisé kɔfɛ
o galon taara jɔ o la o kuma bila la o kɔfɛ de état islamique créera donc u ye état islamique kɛ prétexte ye k'u bɛ n'o kɛlɛ Syrie pour que u ka jamana bɛ se ka don guerre kɔnɔ en Syrie i y'a faamu ɲininkali filanan hakili bɔra caméra kojugu don a b'a dɔn ko nin ko ye kojugu ye ka taa fara jate ka zen ta filmer Umar Mariko ka sɔn ka taa terroristes rencontrer ka tila k'a filmer kun wɛrɛ t'a la o mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko avenir dɔ b'i la jamana marali la hali ni ye jama dɔw ma olu tɛ sɔn ka Allahu akbar Allahu akbar kɔlɔnjɛbakaw ye kan ka dan yɛrɛ kunnasini vraiment ko an bɛ Umar Mariko tɔgɔ fɔ ko kɔlɔnjɛba baro k'a man d'u ye k'an ka dabila ko kɔlɔnjɛba tɛ a bɛɛ la cɛ u ye dugu dɔ de fɔ hakili bɔra dugu in tɔgɔ kɔ ko dugu in tɛ kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ ko Umar Mariko ye yen ka de k'olu dɔ tɛ a bɛɛ kɔnɛ cɛ a bɛɛ minɛ kelen kɔfɛ député n'i ko kɔlɔnjɛba c'est très vaste i bɛ se ka kɛ député ne filɛ ne ye Segu ka de ne sigilen bɛ Bamakɔ yan peut-être ni ne ye n kan bɔ communiste législative la ni ne gagnera n ye communiste sigibaga de donc yo yɔrɔ député de kɔlɔnjɛbagaw ko u ye ne wele kunnasini vraiment ko an bɛ a fɔli min kɛ ko kɔlɔnjɛba bɔra o de la depuis ne sigira bi ne bɛ deli ka wele ten n da ma maga la parce que ni mɔgɔw ko fɛn min b'u tɔɔrɔ parce que denjugu wolobaga tɛ denjugu la hali a ba bannen don a la wolobaga tɛ denjugu la n'a y'a sɔrɔ den sɛbɛn de don k'a bɛ faso kunkɔrɔta baara dɔ la kɔlɔnjɛba fɔlɔ tun bɛ se ka waso k'olu ta don munna Umar Mariko binna législative laban IBK tile n'a taara don M5 na parce que deli ka kɛ député depuis ATT tile n'a kun bɛ kɔlɔnjɛbagaw hakili de kan a b'i yɛrɛ kɛ hinɛbatɔ ye n'a bɛ taa kɔlɔnjɛba a bɛ nin kɔrɔ dɔn ka zorogili fa don a bɛ mobili dɔ ɲini kɔyɔ o bɛ poussé ko sisi bɛ wuli a nɔfɛ ko sɛgɛn b'ale la ko n'i y'a ye ale ma kɛ waritigi ye député tɔw bɛɛ sow b'u bolo fɛnw b'u bolo ko ale ko a tɛ sonyani de fɛ a bɛ kɔlɔnjɛbagaw ka kɛlɛ la ale bɛ fantanya fɛ a b'a danbe fɛ ni kɔlɔnjɛbagaw janfani ye Ariɲa dɔ de taara ORTM ɲɛmɔgɔkɔrɔ in tɔgɔ ye Sidiki Fa Konate o kɛra candidat ye kɔlɔnjɛba Ariɲa dɔ de taara o dɛmɛ kɔlɔnjɛba kan ko k'a fɔ ko député ye fantan ye ko tiɲɛ tɛ ko aw ɲɛ bɛ ne yɛrɛ min na nin ye ko ne bɛ miliyɔn 3 de ta kalo o kalo Umar Mariko b'o de ta donc aw ye waati min kɛ ka danaya da Umar Mariko kan a ye wari min ta aw tɔgɔ la miliyɔn 600 ani kɔ hali kɔlɔn a ma se kɔlɔnjɛba dugutigi ni musow jeune kuntigiw bolo da k'u sigi dugu ma la ilaha illallah ko député u kan tɛ fantan ye dɛ ne ka mobili sumalen filɛ nin ye wa miliyɔn 600 ni kɔ an député an bɛɛ y'o de ta jawaka dɔw kasira dusukasi bolo pourtant olu b'u ka sɛnɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mariko financer ko gɛlɛya b'a la k'a b'olu ka kɛlɛ la ko ka ci après ka kɔlɔnjɛba a nana nin cogo de la i y'a faamu donc Mariko girira de a ka avenir ta o dɔn mɔgɔ min détruit la mɔgɔ t'a fɛ a ti kɛ président a ti kɛ député ni rien donc a ka terroriste a b'a dɔn a ka nafa bɛ a ka sugu yira siɲɛ kelen a ka nafa b'o sinon politique ka kɛ bana kojugu o ni terroriste ɲɔgɔn bolo mais o k'a dɔn waati min o ko tɔw ka dɔn pour ka Mariko bɛ k'a ye Mariko n'a plus d'avenir a girira voilà Mariko ka cɛkɔrɔ yɛrɛ bi yan continuité à
Ibeka clé a ka ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ pourquoi Ibeka clé Umar Mariko ma minɛ courage sɔrɔ ka nin ko ninnu reprendre à partir de 2019 a taara i ɲagami fila ko kuma na ka taa terroristes rencontrer. Donc il suffit seulement Ibeka kun mana maa o maa minɛ o tigi kun bɛ kɛ héros de ye. Ali animateur radio kɛra héros ye Ibeka ka minɛni sababu kuma tɛ Umar Mariko ma. Donc a tun bɛ fanga tɔ fragiliser a bɛ Mariko kɛ héros ye. Pour que ko éviter kuma dɔw la n'i ye mɔgɔ utiliser a ka gɛlɛya i ka se ka ko dɔ k'a la. Ibeka ka régime ye Mariko utilisé contre les autres opposants. Il y a une femme. Mariko bɔra mankan ci waw. Tu fais. Ani fanga guloma dɔw u bɛ buteli kanjan sigi tabali kan su fɛ. U b'u mi k'u fa tani. U bɛ enveloppe d'a kɔrɔ. Bon, Ibeka kama, mais Ibeka t'a dosé pour que moi continue à mériter toujours que tu es opposant. Mais cible est Soumaïla quoi. 2018, Umar Mariko a slogan quoi anti Ibeka fait. Mais en beau on a coordonné Soumaïla. C'est à l'avantage de qui? John a fait voilà. C'est Ibeka. On est Umar Mariko a caution ça. 2018 élection. 25 millions. Wow. A Chile élection na onde abla mangana. Boy ka manga ci ama jenai. Donc ni manga bina ke sewa wachum. Bon vraiment Soumaïla ntara frontière. Ko ga foko jabi mai Mariko il faut shika butia la kofe. Pourquoi? Et 25 millions toin akmuko réclamer. Tardi, Alpha Condé au Sara. Donc, caution sera là 2 fois. Il n'avait rien. Donc, ni moi utilisé. Comment donc la végélia? Il y a plein de fois qui veut action dans ta keneka. C'est quoi. Mais nous, nous avons une solution donc. Voilà. Aya, nyanga nyuka abini kase akuncero la mais sona nga bo jëm kan ko na ngal dama do numbe no e minye karamogo e imamu munumbe misiri seli e odongo anka jëm kan do boro akan ko yalla